An balima malidenw n bɛ n kan bila aw ma bi dusukun kasilen Mali gouvernement tɔgɔ la min bɛ jamana kɔ kan Genève. N dusukun kasilen ka d'a kan an ka jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi n'an bɛnbaw tɛ n'an bɛnbaw tile tɛ an famana nin ma nka o bɛɛ la ta n sewalen fɛnɛ de bɛ kuma aw fɛ ka d'a kan anw malidenw foyi t'an kɛɲɛ n'an bɛnna ko la tiɲɛ kan n'an bɛnna ko la danbe kɔnɔ n'an bɛnna ko la jɛmu fanga hukumu kɔnɔ n'an y'a da an nin kan an bɛ se ko bɛɛ la an bɛ se ka jamana bɔ nin gɛlɛya bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nka a tɛ kɛ f'a ka kɛ tiɲɛ kan a bɛ san damadɔ bɔ jamana bɛ ka coron dingɛ kɔnɔ ka taa fɛ dɔrɔn gɛlɛya sugu bɛɛ bɛ ka an sɛgɛrɛ baloko gɛlɛya tajiko gɛlɛya kiirijugutigɛ gɛlɛya marajugu gɛlɛya ale ni basigibaliya jatigɛ walew nin bɛɛ sababu bɔra mun na faama jugu minnu b'an kunna u ye labɛn minnu kɛ politiki sira fɛ lakana sira fɛ faama jugu minnu bɛ yen nɔ n'u ma suganti n'u bɛ ka jamana minɛ ka k'u sago ye ka jamanadenw kan don kun don bɔrɔ kɔnɔ olu faama jugu ninnu u ka hakili dɔgɔya u ka tana tiɲɛ baaraw u ka ko labanbaliya ni ko labɛnbaliya ani jamanadenw ka degun tali o tabaliya ba la nin bɛɛ de kɛra sababu ye ni dɔ tɛ ka fara an ka gɛlɛya kan foyi tɛ ka bɔ a la san 2023 Baɲankara mara kɔnɔna la an ka kalaba faama jugu ninnu bingɛnɛjɛni faama ninnu minnu b'an kunna u y'a ɲini ko ka taji donni bali Baɲankara n'a mara kɔnɔ ko ka d'a kan u t'a fɛ jatigɛwale maaw tɛgɛ ka da taji kan o balili in kɛra sababu ye ka du bayirika bali u dahirimɛ sɔrɔli la ka jagow ani tanikasɛgiw sɔrɔ boson baara ninnu bɛɛ a bɛɛ lajɛlen jɔ hali maaw balo u dɛsɛr'o la o m'u bɔ u dɛsɛlen ka Baɲankarakaw lakana ani Mali fan bɛɛ lajɛlen u wulila tuguni k'a fɔ jamanadenw bololankolonw ma k'aw ye wuli ni jatigɛwale maaw ye kelen fɔ a ye fila fɔ k'aw ye wuli aw bololankolon a ka jatigɛwale maaw kunbɛn o waleya minnu ni an ka faama jugu minnu y'a ta o ye waleya jugu ye min bɛna ni kasara caman ye an y'a ye Bamako gendarmerie jatigɛwalew benni gendarmerie kan Kala Falajɛ san 2024 septembre kalo dugulenw gansanw de wulila
ka don kɛlɛdenw ni jatigɛwale maaw cɛ. Aw bɛɛ kɔni b'a dɔn k'o tɛ a ko ɲɛ ye dɛ. Anw ka malidenw, anw tɛ balawu maaw ye. Anw malidenw, anw tadenw, anw ye bɛn mɔgɔ de ye, kelenya mɔgɔ de ye. Anw ko lakana, anw ko kiiritigɛko ɲuman, anw ko sigi ka fɔ, anw ko bɛn. Dugulen, u ka baara tɛ kɛlɛkɛ ye kɛlɛdenw jɔyɔrɔ la. A waleya in fɛnɛ, ɲinan an y'a ye jatigɛwalew maaw binnen Kayi kan. Dɔ bɔra jatigɛ bolo ma ani dusukasi bolo ma ani jamana yɛrɛ a dusu min b'a kɔnɔ yɛrɛ, o bɛɛ bolo ma sa. A kumana, a ko jatigɛwale maaw y'u ta se Mali bɛɛ ma, ko nka k'u dan ye k'a dan bɛna kɛ Kayi ye. Ko sisan kɔni olu yɛrɛ de bɛna u bololankolon ka jatigɛwalew minɛ, maaw minɛ u bolo la. Ko an ka cɛdenw ka segin ka t'u ka dagayɔrɔ la. Wa a y'a fɔ cogo min na, o walew de kɛra. Dugulen gansanw de wulila k'u kunda jatigɛwale maaw kan, u bololankolon, ani k'u kunda maa gansanw kan minnu bisikiyalen don dɔrɔn k'u ye jatigɛwale maaw ye, ka caman bɔnɛ a nin na. O wale minnu filɛ nin ye, jamana ka lakanali, jamanadenw, dugulen gansan, cɛ ni muso, jagokɛla, denmisɛnw, o t'olu ka baara ye fɔlɔ. Olu ka baara t'o ye. Jamana yɛrɛ fanga, jamana bulonbaw ani jamana kɛlɛbolo, olu de ka baara don. Minnu kɛlen don ka nin bɛɛ karaba k'a minɛ, n'u dɛsɛra a baara la, k'a fɔ u ka taa. Fanga min bɛ jamana kɔ kan, an ka se ka na jamanadenw kisi. Ka d'a kan, n'a fɔra ko Mali kɔnɔ jamanadenw, u bololankolon, olu de bɛ to yen ten, k'u k'u yɛrɛ lakana, k'u ka wuli ka bila jadikɛlaw la, u b'a yira de k'a fɔ ko faamajugu minnu b'an kunna, n'u kɛlen don ka kɛlɛbolo, kubedaw, jamana bulonbaw, ka bɛɛ ɲɛmaaya ta, u dɛsɛra maaw lakanali la. U dɛsɛra sira bɛɛ lajɛlen fɛ. U dɛsɛra u ka taa faama kuraw ka na, dugulen faamaw ka na. Nka u kana jamanadenw su ka bila kumajugu fɔw la ani walejugu kɛla ɲɔgɔn na, ani k'a fɔ ko jamanadenw bololankolon de ka bila jatigɛwalew kun kan k'u ka kɛlɛ. A ma s'o yɔrɔ ma.
O kosɔn n b'a yira k'a fɔ ko malidenw aw tɔɔrɔla dɛ. Aw sɔnna ko bɛɛ lajɛlen ma, degun bɛɛ lajɛlen ko jamana in a kolosumali kosɔn, jamana in a yiriwali kosɔn, jamana in a lakana kosɔn. Hali faama jugu minnu bɛ yen n'u ye jamana yɛrɛ ka sebaaya minɛ a la, ka jamanadenw ka sebaaya minɛ u la, an muɲu kɔrɔ dɛ. Nka o kɔfalen kɛra mun ye? Jigilatigɛ, bolontanya, bololankolonya, farafarali, kirijugutigɛ, fanga karaba, ani aw ka jo sariya fɛn fɛn b'aw bolo, lafiya fɛn fɛn b'aw kan, k'a bɛɛ minɛ aw la. A kuma sera nin ka ban tɛ sa. Jamana in a ka bɛn sira ta, a ka kiiri ɲuman sira ta, a ka danbe sira ta, a ka jɛmu fanga sira ta. O kosɔn n ka gouvernement kɛlen don ka waleya hakɛ dɔ boloda minnu bɛ kɛ sababu ye ka jamana yɛrɛ ka jɔ a kolo la, minnu bɛ kɛ sababu ye ka lakana ka a sabati jamana kɔnɔ. O waleya ninnu an bɛna fanga ta ni aw ka dɛmɛ ye. An ka cɛdenw u b'u ɲɛsin u ka baara ma, ka tugu faama jugu kɔ, ka tugu faama karabalenw kɔ. An ka cɛdenw ka danbe t'o ye, o ye danbe tiɲɛ de u ma, u k'o dabila. U k'u ɲɛsin jamanadenw an'u bolofɛnw ani jamana dugukolo lakanali ma. Waleya min bɛ ka kɛ ko faama jugu de bɛ ka dɛsɛ o la, ka dugulen gansanw bila k'olu ni jatigɛwale maaw k'a bɔ ɲɔgɔn na. An bɛna dan siri nin wale in na. Wa fɛnɛ min ye lakana sira ye, Mali sigida bɛɛ lajɛlen, an b'a fɛ ka bɛɛ sen don lakanako la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, an ka laadala mara minnu bɛ yen nɔ, an b'a fɛ ka bɛɛ lakodɔn k'u bɛɛ sen don lakanako la. U bɛɛ jɔyɔrɔba de bɛ lakanako la. An b'a fɛ an sigiɲɔgɔn jamanaw an'u ka bɛn, an'u ka baara lakanako la. An b'a fɛ fɛnɛ sɛw ka bɛn sigidaw la, sɛw ka bɛn. O bɛn waleya ninnu, o kumaɲɔgɔnyaw, an bɛna o waleyaw kɛ. Min ye dunkafa ani jamana yɛrɛ sɔrɔ bosonni hɛrɛ la, bɛɛ ka dɔ sɔrɔ. O sababu la, an b'a fɛ ka na dɛmɛba de don an ka sɛnɛkɛlaw ma, walasa dunkafa o kana kɛ maanegela ye jamana in kɔnɔ dɛ. An b'a fɛ fɛnɛ tajiko o kana kɛ maanegela ye jamana in kɔnɔ. Degun minnu ye an ka jagokɛlaw sɔrɔ, an ka bololabaarakɛlaw sɔrɔ, k'a sababu kɛ kabantanya ye, an b'a fɛ ka dan siri o la, bɛɛ ka kaba sɔrɔ k'i ka baara kɛ. Bɛɛ ka i ka baara kɛ i fɛrɛ ma, dɛmɛ min kan ka don maaw ma, baarakɛlaw ma, kɛnyɛrɛyew ma, an bɛna o dɛmɛw fɛnɛ ɲini k'a lase u ma. Min ye jamana kiriko ye ani jamana bilali sariya minɛn kɔnɔ, fɛn fɛn maa minnu bɛ kojugu kɛ ni fɛn tɛ bɔ a la,
an bɛna dan siri o la. A yuruguyurugubagaw, a binganibagaw, ko se de bɛ n ye, fanga de b'anw na, an bɛ bi maaw kan, an bɛ maaw ka hakɛw dalaki. Ko sariya tɛ yen bilen, olu de ye sariya ye. Nin ye dan sago, dan mɛn o mɛn, dan bɛ na ninnu bɛɛ sago. Kiiritigɛlaw, an b'u bɔ faamaw ka bolo kan, ka kiiritigɛlaw k'u bila sariya ka bolo kan. U ka kan ni lafiya min ye, yɛlɛma hɔrɔnya min ye, u ka kiiri tigɛ tiɲɛ kan ani sariya dɔrɔn kan. An bɛ togoya bɛɛ lajɛlen kɛ k'u lawaleya jamana in kɔnɔ. Min yɛrɛ ye an ka jamana, an ka wolosɛbɛn kura sɛbɛn, an bɛna bɛn min na, min bɛ an yɛrɛ ko fɔ. An ye siya mun ye, an bɛ kan minnu fɔ, an bɛ bɔ kabila minnu na, minnu bɛ an ka danbew ko fɔ, an ka tabiyaw ko fɔ. O wolosɛbɛn kura minnu bɛ an ka bɛn ko fɔ, an ka kelenya ko fɔ, an bɛna nin sɛbɛn. Fɛn fɛn sɛbɛnna kɔsa in na faama karabalen ninnu fɛ, n'a ma sɛbɛn jɛmu fanga hukumu kɔnɔna la, an b'a bɛɛ bila kɛrɛfɛ. Fɛn fɛn ye k'a fɔ ko jamana mara bɛ ta tubabu tile o mara jugu ta bolo kɔrɔw de ma, an b'a bɛɛ bila kɛrɛfɛ. An bɛ na jamana wolosɛbɛn kura in sɛbɛn min bɛ bɛn an ka danbe ma, an ka tabiyaw ma. Wa minnu b'a sɛbɛn, kala de bɛ fili u ye dɛ. Faama karabalenw t'a sɛbɛn. Jɛ ka fɔ gansan tɛ kɛ k'a sɛbɛn. Kala fili de bɛ kɛ, jamanadenw k'u ka wasadenw suganti jamana fan 14 bɛɛ fɛ. Sigida min na, n'u maa tɛ se ka kala fili, ni basigibaliya kɛra a sababu ye, o sigidaw la, sigikafɔ bɛ kɛ, jɛkafɔ bɛ kɛ, u k'u ka wasaden sigi. O wasaden bulon ani an ka jamanatigi bulon, olu de bɛna fara ɲɔgɔn kan ka jamana wolosɛbɛn kura sɛbɛn. U sugantilen. Wa o wolosɛbɛn kura in, a sɛbɛnni senfɛ, jɛkafɔ min kan ka kɛ ani an balima burudamɛw cɛ ani maa murutilen minnu bɛ jamana kɔnɔ n'u ta tɛ diinɛ gɛlɛntigiya ye, o jɛkafɔ bɛɛ bɛna lawaleya a kɔnɔna la. An bɛ na ni mun ye tuguni? Jɛmu fanga min bɛ yen nɔ, n'a ni jamana ka kan, jamana tɛ taa ka jɛmu fanga to. O jɛmu fanga in, n'an ye min fɛnɛ ta, n'an bɛ se ka min ta an bɛnbaw fɛ, n'o ye jɛmu fanga ye, n'o ye bulon kɔnɔ fanga ye, an bɛna nin waleya ka tila ka hakɛ dɔw di jamanadenw ma, hakɛ minnu bɛ kɛ sababu ye jamanadenw yɛrɛ bɛ se k'u da don jamana mara la. Jamanadenw yɛrɛ bɛ se ka jamana mara yɛrɛ sariyakisɛw ta u yɛrɛ ye, ka ŋaniya ta u yɛrɛ ye, k'u ka kalafili karaba, k'a ɲini k'a karaba jamana faamaw kan, k'a fɔ a ye sariyakisɛ min ta nin an ma jɛn n'a ye, wa an b'a fɛ ni sariyakisɛ in de ka ta. N'u ye pétition kɛ tubabukan na, n'o ye ka jamanadenw dala sumusumu, u k'u bolonɔ bila sɛbɛn na k'a fɔ an b'a fɛ an yɛrɛ jamanadenw ni sariyakisɛ in ka bin, walima ni sariyakisɛ in ka ta. N'o waleya ninnu cayara, jamanadenw yɛrɛ bɛ se ka kalafili karaba faamaw kan, walasa jamana ka kɛ jamanadenw sago ye. O bɛ kɛ jamana sigida bɛɛ la cogo min na, o bɛ kɛ jamana yɛrɛ mara kumaba kɔnɔ ten. O kɔfɛ, n bɛ min fɔ jamanadenw ye, anw ka jamana, sigikafɔ ma fɛn fɛn ɲɛ an ka jamana in kɔnɔ, joli bɔn t'o ɲɛ. N'an ye joli bɔn an ni ɲɔgɔn cɛ, an bɛ an tin bɔ ɲɔgɔn na. An bɛ se hali bi ka jamana in mara ka bɛn a la, ka bɛn sigi la, ka an ka jamana in ja, bɛɛ k'i yɛrɛ y'a kɔnɔ. I bɛ kan min mɛn o, i ye siya min ye o, i bɛ sigida min na o,
bɛɛ k'i yɛrɛ y'a kɔnɔ. I bɛ duguba de la wa? I bɛ dugu misɛn de la wa? I bɛ fuga de kɔnɔ wa? I bɛ cɛncɛn de kan wa? Bɛɛ k'i yɛrɛ ye jamana in kɔnɔ. Jamana in, a tɛ se ka jɔ tan k'an sirannen don ko an b'an bolo jigin. Fo an ka wuli de k'an cɛsiri, k'an ŋaniya kɛ kelen ye tiɲɛ kan, k'an ŋaniya kɛ kelen ye sariya kan. N bɛ deli k'a fɔ n limanaw ye, n ko ni jamana ko wulila cogo o cogo, ne fɛmɔgɔ ye karisa ye, o t'a la bilen. I bɛ min ɲininka fɔlɔ, i bɛ ɲininkali fɔlɔ min kɛ fɔlɔ, sariya ko mun de nin ko in na? An bɛɛ ka to sariya kɔ, an bɛɛ ka to jamu fanga hukumu kɔnɔna la, an kana bin ɲɔgɔn kan, maa si kana fanga karaba. N'an bɛn n'olu baara ninnu kan, an bɛ se hali bi ka jamana in bɔ bolo la. Ne ka gouvernement n bɛ n kan bila maliden bɛɛ lajɛlen ma, cɛ ni muso, n bɛ n kan bila jamana kuloma bɛɛ lajɛlen ma. Faso kulomaw, a ye fara an kan, an ka jamana in bɔ bolo la. An ka jamana in bɔ binkɛnɛjɛni fanga hukumu kɔnɔna la, a bila jɛmu fanga hukumu kɔnɔna la. Bɛɛ k'i ka hakɛ sɔrɔ. Adamadenw, olu mako, olu hami, n'u kungo, u ka bila camancɛ la. Faamaw ka hami, an'u ka wuli ka jɔ, an'u ka cɛsiri camancɛ la. An b'a ɲini hali bi, a ka fara an kan, an ka se ka sariyaw tilen, sariya kiriw ka tigɛ a ɲɛma. A ka fara an kan hali bi, bɛn bɛ se ka na jamana in kɔnɔ cogo min, fanga yɛrɛ bɛ se ka kolo girinya cogo min na tiɲɛ kan, a kana bin maa kan, a ka maaw lahinɛ. Jamana in bɛ kɛ fɛn fɛn sini, a bɛ anw jamanadenw de ma. N'an y'a bila yɔrɔ min na, a bɛ yen de. An kana sɔn cogo si la binkɛnɛjɛni faama si ka jamana in sebaya minɛ an jamanadenw na. Jamana in binna sini, a bɛ anw de bolo. Anw de bɛ jamana in kɛ fɛnba ye, n'a fɔ an bɛnbaw ye min kɛ, ka tɛmɛ o la yɛrɛ. O kosɔn, jamana in, a bɛ gɛlɛya min na bi, jamana in ka kusa o ma. An b'a ɲini aw fɛ hali bi, an k'an bolo di ɲɔgɔn ma, an ka taa ɲɛfɛ sariya kan, tiɲɛ kan, an ka jamana in bɔ bolo la, ka jamana in bɔ binkɛnɛjɛni faamajuguw bolo, ka jamana in bila jamanadenw sagoya la, ka bɛɛ ka hakɛ sigi i ma. Bɛɛ lajɛlen ka se k'i dasago fɔ, ka se k'i sen mana i se yɔrɔ o yɔrɔ i ka taa. Tɔnsigi min ka di i ye, wulikajɔ minnu ka di i ye, ani kunnafonidilaw, u ni lafiya minnu ka kan u ka kunnafoni di la, bɛɛ lajɛlen ka se k'i ka hakɛ sɔrɔ jamana in kɔnɔ. An b'o baara de la, hakɛto b'a la.